J'aime le vieux Clobangana Souina, Yaramama Clobangana, c'est la façon de Baname. Amadou, Bari Fangre la Maname, Cabo français, Bari Pachide, Cabo Mana, Mana Yaro Baname. Namaya Granga, I to be Kali, Bagouvier, ce matin, il y a vieux, Bagou Bagari, il y a la première Bariga Wata. Anitola, Dina Shaggy, Moya Shaggy, or Amadou Gabo, Dongo, Shaggy Denge. It actually not Ibolo. The Aula Baraya Shuina. Guanataria Maka, Terenganye. Amadou Nagi, Yabarana for a Nina Manu Major, Nimurabache, Yakurubaniche. Quando foi ter nimisa? Amadou Corin, Nagi, Yabarana, that was a campfire, Mittel Somaya, Baringa, Somatamazani, Nina Corimba Shuina, Kigan Somai, Navolotibulo, Kigan Somai, Tonin Tife, Kigan Somai, Mobilicity Bulo, Ila Polipo, Sititae. Qui est sommeil, il veut loisir la fora, Nangini, la Kouria, Malu Jabati, quand il est sommeil, nous, y a moyen, ou t'as tient moyen. Levé qui a mon voix, calculant les discavatifs, quoi, dit ma Samsung, ou les 4 Chicago, Amaya, Ida, allez, son of Kalakamoka, les Fafé, Doka, Bay Doka, Bargani, Orosimodela. Angata. Kalaja Tijani, Tijani, Marana Tijani, Mora Tijani, Amnata Denge, Bakupari Denge, Tijani, Shagina Denge, Ima Abadu Magama Nebulu. Kore Arayel, Tizira, Kama Telephone, Samsung, Ila Bekosabel, Pamana Kineke, Ulumo Alepoy. Tijani Gaba electronic Fana, Telephone Bossy, Amadu Katana Julia, Jeneva. Amadu yirija parala fana kaje kumanya gorena sani sinije alamana sini hirada anta to kabaya parala wasolo murabara
non il est d'accord Amaru n'avons pas comment ça machine na drone de so be dimi fel kala be dimi non ani Amadou ka kuma somake ki wuli gwanza kati sigi gwanza ngono ngemanina wa Amadou ali ni police yi wole beta gwanza te sigi gwanza somake blama ni gwanza ne tiga sebena kan fonye ki ke soma ye fara ka boni yiri mugu doro ye ko dama kaga dan ko la fara min ta je o be mun gele gila kan ko je gwanza wa yiri mugu ko dama doro ko ta fo fanga daka palmu ni Amaru Fali mangai Cheikh Fali de ka bo sebalbu ka be jama be fusun na be flege jama be fu abe tele mo ko fu ka flege la bela de fu sunna kamo le ko ni ga dem solo bela de fu sunna kinna anga fola ka jaraye abena amma ko fali de tiyan ga foli ko fonne ali Amaru Fali ka foli ko orite se kumala kale bolo flaba ko karamo gani kabe wana ne ki ga juru jasa libe ki angulu fo na boko ani tan boko o wana ni o fe ko bla bara kono libe ki ga ngulu fo doso ko keme fla ko ne ko famu ko ko le gui ko cameraman ni almatero keme fla ba ko ako fo ma nyonje tijani ima ko Amadou dola nendo mena ja faso fara jola nyana fara atume kwa barala Amadou dola wa shukule na tijani dozo na le na Amadou fara mena le koy kama sa telefone la fara le disi ka barga na fara la adresse wanani aya ujija koy na mena wuli barala ma toro Amadou ni yake soma tamzani ye ma nyanyini na soma tubabu ni so Amadou Fali dangu ni so antala barala ibare kono ko yake ya barala ibare kono ko ya barano njale awisi jisuma ya barano njale na Salam alaikum de secondes kanubagaw enzan kone kanubagaw alisa abaga chaîne mandi sanfɛ n'o ye enzan ka levier officiel ye a kana ɲina ka abonner ani ka a ka cloche activer walasa son kura min bɛ bila ani video kura min bɛ bila a ka se ka o sɔrɔ ka se ka karamɔgɔ enzan kone a n'a denkɛ levier k'u ka actualité k'u suit a bɛ sɔrɔ ni chaîne kelen min sanfɛ o de ni chaîne enzan ka levier officiel a kana ɲina ka abonner